rahmatulahi taala wa barakatuh. Kanbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ ko nin y'aw ka émission mandi nin y'o daminɛtɔ ye Mali kunnafoni point net ale jabarani kan. Kanbagaw an y'o de fɔ an bɛ yan nɔ k'aw lanisɔndiya k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na a ka émission mandi kan n'o ye zikiri waati. Kanbagaw bi an y'an munumunu an bolo sera an ka dankɔrɔba dɔ ma an ka zikiridara waraba dɔ ma. Kanbagaw bi ta in tigɛ basi ko min na bɛ dɛsɛ sa ne bɔra ne kɛlen kɛ nin fɔ aw caman pereselen don a tigi a ka se k'a dɔn mɔgɔ kelen min don ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye an bɛna kuma di an ka dankɔrɔba ma a b'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye a bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na. Salamalekun. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Somɔgɔw tɔɔrɔ so la baasi foyi tɛ yen nɔ. baasi foyi tɛ yen. Ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlibagaw ya. Alhamdulilayi o diyara n ye n ka foli bɛ lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen kanubagaw bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Zikiri Ayisa Danbɛlɛ ne dɔw bɛ n wele ko Zikiri ma ka bɔ Sokoninkɔ. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔ la ne b'a dɔn mɔgɔ caman tɔgɔ in fɔlen mɔgɔ caman y'a dɔn sisan mɔgɔ min don ani Zikiri Ayisa Danbɛlɛ ne bɛ ɲɔgɔn bolo n'a bɛ wele ko ma ne b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ n dɔn hali ni mɔgɔ min ma deli ka Ayisa ye i y'a ka dɔnkili fana mɛn kɔni. Ayiwa bi o yɛrɛ de b'an bolo bi an ka studio kɔnɔna kanubagaw. Ayiwa sani an ka taa ni kuma ye an bɛ kuma di Ayisa ma a ka kan duman in fili kanubagaw anw ni aw an bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ hali ni misiki tɛ Ayisa kan kɔrɔ a kan b'a cogoya la. Ne b'u fo kanubalu yo Danbɛlɛ Ayisa bama Danbɛlɛ Ayisa ne b'aw ba ka wale ɲuman dɔ foli kɛ kanubalu ye ne b'aw ma ka hɔrɔnya cogo la Danbɛlɛ balima Danbɛlɛ Ayisa b'aw fo lamɛnbaa jamalu Ayisa balima Danbɛlɛ b'aw fo ne diɲɛ ɲɛ balo Danbɛlɛ b'aw fo sɔgɔmada fɛ foli bɛ kɛ kanubalu ye kelen kelen. O jara kanubagaw ayiwa aw yɛrɛ bɔra ka ye Ayisa ye foli bila aw la cogoya min na. Ok Ayisa an bɛna tɛmɛ ni an ka baro ye komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye ko zikiri waati an bɛ kuma zikiri ka dɔɔni. Ok Ayisa zikiri a kɔrɔ ye jumɛn de ye Ayisa? Alhamdulilayi zikiri ye Ala kosuma dɔn de. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔ la Ala kosuma mais Ayisa k'a da ka kɛ dɔnkili ye mun de nana ni o ye? Bon ka da ka kɛ dɔnkili ye o bɛ mɔgɔw la diinɛ ka walankata ka taa fɛ ne kɔni bolo dɛ ne ka hakilina voilà ka mɔgɔw la nisɔndiya o de nana n'a ye ne yɛrɛ kɔni bolo. Ne bolo ka mɔgɔw la nisɔndiya i n'a fɔ diinɛ ta kɔnɔna na. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔ la mais Ayisa n'an ye a faamuya sisan fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri Ayisa yɛrɛ bolo différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Alhamdulilayi jɛnɛba différence dɔɔni b'u cɛ. Dɔɔni b'u cɛ bari ka da ka fɔli kɛ minɛnw yɛrɛ voilà o différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ok ni y'a faamuya c'est fɔlikɛ minɛnw fɔlɔ fɔlikɛ minɛnw ani sisan taw kelenw tɛ i bɛ fɛ k'o de fɔ. Mais fɔlɔ taw tun bɛ kɛ ni jumɛn ye? Bon fɔlɔ taw an kɔni tun b'a ye gita o bɛ gita filen biri duguma voilà n kun b'a ye fɔlɔ ta la a bɛ kɛ u b'a kɛ ten gita ni jidunu bon u nana bitɔn don a la bon a nana bɔ bitɔn na fo ka na piano don fɛn caman wɛrɛw don a la quoi. Ok voilà mais sisan komi piano ni gitaru ni fɛnw bɛɛ donna a kɔrɔla la sisan mais n'a fɔra ko sisan ko a ka yɛlɛma ko ka olu bɔ a la ko k'a kɛ jidunu ni gitaru ye est-ce que a bɛ se ka kɛ tugun? Bon a bɛ kɛ mais a dabaga kɔni bɛ sɔn ka woloma dɛ. A dabaga bɛ woloma o la. A bɛ woloma. N'i y'a jateminɛ sisan i bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ caman b'a la sisan olu bɛ se a piano ma n'a gitaru de la mais n'i ko k'i bɛ jidunu k'a la olu tɛ se o la. Bari n'i yɛrɛ taara dɔw ka zikiri kɔrɔ i tɛ hali zikiri nɔ kelen mɛn. I ma ye wa i tɛ hali zikiri nɔ kelen mɛn. O de kosɔn ne ko n ko n'an
an seginna ka taa jidunu ni bitɔn na n ko dabaga bɛ woloma la. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ mais Aisha i n'a fɔ sisan fɔlɔ mɔgɔ minnu tun b'a da ni jidunu ni gita ni fɛnkɛ ninnu ye sisan olu mɔgɔ minnu an bɛ waati min na ko sisan olu mɔgɔ ninnu dɔw bɛ yɔrɔ olu dɔw bɛ mais est-ce que olu bɛ aw wele ka kuma aw fɛ piano minnu bɛ piano ni fɛn ninnu dɔ la pour que u ka se ka jidunu ninnu fara a kan. Ayiwa ne patɔma Jɛnɛba o de ye ko ye sa. O tɛ dogo ɲagami daminɛtɔ ye n ba kana kuma don da dɛ. Kumana Aisha sirala ni yɔrɔnin na an ko to cogoya la ten tɔ. Ok Aisha an ye dɔɔnin kɛ o kɔnɔna kan an bɛna sisan Aisha yɛrɛ ka zikiri ko kɔnɔna kan. Aisha donna zikiri la cogoya jumɛn na mun de ye Aisha motivé k'a don zikiri da la. O diyara n ye kojugu ne bɛ zikiri da kabi kalandenya la denmisɛnnin ma zikiri ka di n ye mais kalanyɔrɔ la a bɛ fɔ ko nasidu n bɛ nasidu da kalanyɔrɔ la fo ka na se kɔrɔbayali ma bon kalanyɔrɔ kilasi kɔnɔ o dɔnkili ani base kɔrɔla dɔnkiliw tɛ kelen i y'a faamuya. Ok mais Aisha i ka zikiri da daminɛ ka kɛ dɔnkili yɛrɛ ye ani sisan cɛ a bɛ san joli la. Bon ani sisan cɛ a bɛ san 10 kɔ dɔɔnin. A bɛ san 10 kɔ bɔ mais o temps kɔnɔna na Aisha y'a album bɔ a. Awɔ ne ye album bɔ. Ne ye album bɔ. Awɔ. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la mais Aisha i donna dɔnkilida la a y'a sɔrɔ a kuma dɔnkilida kuma ka so a. Dɔnkilida kun t'an ka so. Dɔnkilida kun t'aw ka so. O tɛ yen. mais i kɛlen zikirida ye zikiridala ye i ni aw ka mɔgɔw cɛ kuma ma degun ma k'a la. Ayi ne ni n fasola mɔgɔ cɛ kɔni kuma foyi ma kɛ. Kuma foyi ma kɛ. Ayi a diyar'u bɛɛ ye. O tuma na hali bi Ala k'i bolo mɛn a la. Amina. Ala k'i nafalan bɔ a la. Amin. Ok Aisha faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la. Aisha ko diɲɛlatigɛ ko o ko la gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la. Awɔ. Aisha ka zikiri daminɛ ka na se sama ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ. Bon diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ yen ko gɛlɛya tɛ min na. O ye tiɲɛ. Nɔgɔya fɛnɛ tɛ min na o fɛnɛ tɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Voilà bon baara bɛɛ kɔnɔna na ne bolo i ka gɛlɛya sɔrɔ daminɛ ka nɔgɔya sɔrɔ kɔfɛ o de ka di i ka nɔgɔya sɔrɔ daminɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kɔfɛ. O ye tiɲɛ ye. Voilà n ye gɛlɛya ye mais an bɛ Ala barika da bi. Ok ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la mais nɔgɔya minnu kɛra i bɛ se k'i da don dɔɔnin na k'o fɔ an ye fana. Bon nɔgɔyaw caman kɛra mais Ala tanu. I bɛ Ala tanu. Awɔ adamaden n'i gulonnen tɛ mɔgɔ la bi yɛrɛ o ye Ala tanu dɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Ok kumana hali bi Ala ka hɛrɛ tɔ na kɔfɛ. Amina amin. Ala ka hɛrɛ baden na. Allahumma amin. Ok Aisha komi an ye dɔɔnin kɛ baro la i bɛ se k'i ka ɲuman in fili tuguni kanubagaw ye pour que u bɛ se ka kɔntan cogo min sigiyɔrɔ la. Inshallah o bɛ kɛ. Ko jɔnni bi ju jɔnnen don masiri labanna. Jɔnni bi ju jɔnnen don i ti laban dɔn Aisha ne bɛ zikiri la ne dun ti laban dɔn. Jɔnni bi ju jɔnnen don ko masi tɛ laban dɔn. Dɔ bi wolo nafolotigiya la. Ngotigi bi sa fantanya jugu de la. Wo jɔnni b'o dɔnni kɛ i fi Ala de ten. Ngo dɔ bi wolo fantanya de la. Ngotigi bi sa nafolotigiya la. Ngo jɔnni b'o dɔnni foroba Ala tɛ. Bashaka di Aisha ko komasi tɛ laban dɔn. Ɲagalen de Aisha ko. Jɛnɛba Jara de Aisha ko komasi tɛ laban dɔn. Jɔnni b'a ju jɔnnen dɔn nka masi tɛ laban dɔn. Walayi o ye tiɲɛ ye dɛ Aisha mɔgɔ si t'i laban dɔn a ye laban dogolen don bɛɛ lajɛlen na. Kojugu. Kumana hali bi Ala k'an laban Ala k'a ɲɛ. Allahumma amin. A k'a kɛ gejegeje. Amina. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la Aisha. Aisha i ni mɔgɔw zikirila tɔw
o bɛ jɛ o bɛ baara kɛ awɔ ni sigira tɔ bɛ jɛ a bɛ baara kɛ awɔ an bɛ baara o cɛ bɛ cogo di baasi foyi tɛ yen basi foyi tɛ na ayi mais Aisha karamɔgɔ bɛ Aisha la karamɔgɔ bɛ ne la kalanden bɛ Aisha fana bolo tuguni awɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la Aisha i ka zikirida kɔnɔna na i delila ka voyage awɔ i ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn kɛ zikirida kɔnɔna na bon Mali kɔnɔ yan n ye dugu caman yaala bon n taara Côte d'Ivoire n bɔra yɛrɛ a tɛ tɛmɛ 15 jours kan awɔ ok mana faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la hali bi Ala k'a tɔ nɔgɔya amina ka farajɛla farafinna bɛɛ ka Aisha wele ka taa zikiri duman k'u kunna ok Aisha faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la mais Aisha i ko ko kalandenw b'i bolo Aisha sisan ni ne ko min Aisha ta n ka mariage ɲɛnajɛ la walima denkundi ɲɛnajɛ la awɔ ne bɛ fɛ Aisha de ka na a ka na n ka mariage ɲɛnajɛ kɛ awɔ ne ye jalatigi ye awɔ a ka di ne ye Aisha de kɛ ne fasada awɔ mais Aisha y'a ka kalandenw de bila ka na fɔlɔ awɔ fo parce que u b'a fɔ ko Bamakɔ kɔɲɔ tɛ sigi joona awɔ ko a bɛna kɔfɛ mais Aisha bɛna waati min na o b'a sɔrɔ jalatigi fasadara Aisha ka kalandenw fɛ est ce que o bɛ Aisha ka baara la n tɛ Ala deli Ala k'o yɛrɛ idée don n kunna n tɛ Ala deli o la Ala k'o don n kunna wa nata si kana n bila fɛnɛ ko n b'a fɔ ko n bɛ kunkolo 2 don base 2 kunkolo 1 don base 2 kɔrɔ awɔ Ala kana dusu jigin kɔnɔ yɛrɛ ok awɔ mana faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la ayiwa kanubagaw Aisha kɔni filɛ dɛ ni min mago b'a la ka mariage la Aisha ko ten nɔ k'a tɛ Ala deli mariage 2 weleli la ka na a kuma a tɛ mariage 2 layidu ta mɔgɔ si ye abada n'i y'a wele a bɛna i ta la mais Aisha sisan ne ye e wele e somɔgɔ i ni ne an ye ɲɔgɔn dɔn ten dɔrɔn kanu bolo ma awɔ mais Aisha balima wɛrɛ ye Aisha wele awɔ ko Aisha ka taa ka mariage ɲɛnajɛ kɛ mais ne de ye n ta fɔ fɔlɔ awɔ ne ta ye kanu bolo ma ye ne ni Aisha ma deli ka ɲɔgɔn ye foyi foyi ne y'a kanu Aisha ka na n ka mariage ɲɛnajɛ kɛ mais Aisha balima nana ne kɔfɛ o fana y'a ta fɔ Aisha ɲɛna sisan o fila la Aisha e bɛ jumɛn de kɛ ne balima ta ne bɛ mɔgɔden balima ma awɔ mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn olu bɛ se ka ne lakale ne kɔfɛ ka sɔrɔ hali ne ma kuma o la ni min y'a ka kɔɲɔ fɔ ne ye hali ni miliyɔn tigi nana ne bɛ jɛ i t'a kɔ mɔgɔninfin kumakan kan ka k'i faden de hɔrɔn yɛrɛ minɛ n'a y'a da de ne ye wari sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ déjà ne de ko n ko awɔ ne bɛ t'o de kɛ n ma wari sɔrɔ o ne de da ko awɔ ne bɛ taa i ta in de kɛ ne balima ta nana ne b'a fɔ n balima ye i ma na wa ne b'a fɔ n balima bɛɛ lajɛlen ka na k'i bɛ n'i ka kungo cun ne kan ko bari ko ne ye i sago bɛ ne na ayi ne tɛ maa si jigi tigɛ ka taa ko ne bɛ taa e jigi tugun sinon ne Ala ko k'a b'o ka tasara bere ta ne la don min na e ni ne bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini o fɛ voilà ok mana Ala ka kanu to amina Ala k'i ni i kanubagaw Ala k'aw tin don ɲɔgɔn na halisa amina Ala ka kanubagaw na nin bɛɛ kɔfɛ a baden amin ok Aisha projet jumɛn bɛ Aisha bolo zikiri ko kɔnɔna k'a da l'avenir bon projet caman bɛ yen Ala de ma se k'o fɔ di yan fɔlɔ sinon olu caman bɛ yen ni Ala ni kira ka jɛ awɔ mana hali bi Ala k'a nɔgɔya amina ayiwa kanubagaw an mago bɛ dɛmɛbaga baden de la a banna a ka se ka Aisha dɛmɛ cogoya min na a ka projet ka réaliser a bolo tɛ bolo san sɔrɔ ni juru tɛ o ne batɔ ma jɛnɛba o ye tiɲɛ ye n ko n'o tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ dɛ o ye n'i tiɲɛ y'a mɛn ko artiste jatigiba de bɛ artiste ni kɛ artiste ba ye o ye tiɲɛ ye artiste tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye ni jatigiw tɛ o ye tiɲɛ ye hali n'an kɛra milliardaire tigi ye anw bɛ jatigiw kɔ dɔrɔmɛ 1-1 ni barika da o ye tiɲɛ o tuma na an tɛ se ka wele bila la jatigiw ma dɛ an bɛ kule de ka wele ma da u k'an dɛmɛ o ye tiɲɛ ye awɔ an bɛ Ala ni kira ka dɛmɛ kɔ an bɛ jatigi ɲumanw dɛ wa hypocrite tɛ dɛ ɔhɔ minnu b'a di ne kunnadali t'a kɔfɛ ɔhɔ k'a d'a ma ka tila ka t'i jɔ ne de ye nin den de ma Ala k'an kisi o ma koyi amina yarabi Ala ami kumana Ala ka jatigi ɲɛnɛmaw Ala k'u bɛɛ nɔgɔya Aisha amina
Ok, Aïcha, comme émission ka se a kuncɛli yɔrɔ ma. Conseil jumɛn bɛ Aïcha bolo k'a fɔ zikiri de la denmisɛnninw ye pour que u bɛ se ka zikiri ko ta bala cogoya min na i n'a fɔ aw ɲɛmɔgɔ kɔrɔmɔgɔw y'a ta cogoya min na. O diyara n ye kojugu Jɛnɛba. Denmisɛnninw bonya de dɔgɔyalen don bi kojugu. Bon anw kɔfɛ anw fɔra dɔw kɔ kalandenya la dɔw fana fɔra anw kɔ. Mais anw ka wagati mara kɛcogo karamɔgɔ bonyana ani sisan taw u mɔgɔw dɔw bɛ yen dɛ mais a dɔw tɛ kelen dɔw yɛrɛ ma si ye karamɔgɔ dɔw kunna o ye dabali banɛ n yɛrɛ sigilen ɲɛna fɔ n bɛ tila k'a tigiw ta tuguni u kɛrɛ ma tuguni ka taa kɛrɛfɛ n ye karamɔgɔ tɛ ya k'a karamɔgɔ don mɔgɔ n'a donna i ɲɛ fɛn min kɔnɔna na fɔ k'i tila k'e ladɔnniya a bonya hali ne ka dawula ne ka sɔrɔ garisɛgɛ Ala ta de Ala b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a diya e bolo k'i ka dawulatigiya k'i ta de don i ta tɛ Ala y'a den ma bi sini bɛ taa sɔrɔ Ala bɛ se k'a bɔsi la ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma e t'o dɔn mais n'e ko k'e dawula yɛlɛla i karamɔgɔ dawula kan k'e b'i yɛrɛ bonya kan e b'i taa laban dɔn wa o tuma na kalandenw n yɛrɛ b'a la dɛ n tɛ n yɛrɛ bɔ la ne yɛrɛ ye kalanden ye ne karamɔgɔ tɛ balolen bi Ala ka saya kama ni silamɛ bɛɛ ma lafiya ye mais a teri fɛn fɛn bɛ a bɛɛ ye ne karamɔgɔ ye bon kalandenw an k'an majigin an karamɔgɔw ye n'i y'i majigin Ala b'i layɛlɛ mais ni e y'i layɛlɛ walahi sigi a kan ko Ala b'i lajigin o tɛ kɔrɔbɔ o ye tiɲɛ ye ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la ok Aïcha i ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ Aïcha yɛrɛ tɔɔrɔ a ka baara kɔnɔna na zikirida kɔnɔna na fɛn min bɛ ne tɔɔrɔ zikirida yɛrɛ tɔɔrɔ to dɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na ne ti ɲuman fɔ ɲɛna juguman fɛn ko fɔ fiyewu tiɲɛ o man nɔgɔn o man ɲi yɛrɛ o man di ne ye ne ye fɛn k'i la sanni k'a fɔ ne kɔfɛ n wele hali ni i bɛ ka sira ka gɛrɛ n na a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ gɛrɛ n na o k'a fɔ n ye tiɲɛ na Aïcha ye nin kɛ ne na a ma bɛn ne ma walahi n bɛ taa i ka so n bɛ taa yafa ɲini fɛ so an b'i wele o de ka di ne ye wa n'i y'a kɛ n na o fɛnɛ kelen don mais e bɛ ne ye ko dɔ jogo dɔ bɛ ne na o jogo man ɲi e bɛ taa ka t'o fɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye n yɛrɛ wele dɔrɔn k'a fɔ n ye n b'a bila o voilà o de bɛ ne tɔɔrɔ an n'o min ji kɛlen don bi Bamakɔ a banna dɛ mana Ala k'an sutura Ala ka hɛrɛ baden na ɲuman fɔ ɲɛna juguman kɔ fɔ kɔfɛ Ala ka an bɛɛ kisi k'an tanga o mɔgɔw ma Ala ka na n'u don da kelen yɛrɛ fɛ Aïcha ok Aïcha faamuyali ko ɲuman sɔrɔla mais Aïcha fɛn jumɛn fana ka di Aïcha ye a ka baara yɛrɛ kɔnɔna na tugun n to n danbe la k'i to i danbe la o ka di n ye Ala mana Aïcha Ala k'i to i danbe la Ala k'i bonya k'i kanu don i kanubagaw bɛɛ lajɛlen na ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla Aïcha komi émission sera kuncɛli yɔrɔ ma folikan min bɛ Aïcha bolo a bɛ se k'o fɔ a n'a kanubagaw ye ka sɔrɔ ka duman ni fasa duman dɔ da a kanubagaw la tuguni an bɛ sɔrɔ ka a kuncɛ ni o ye alhamdulilayi n bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikada maa ma bɛ baara kɛ a cɛ fara muso kan k'a ɲɛmaaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada k'an kanubagaw yɛrɛ fo ka kanubagaw barikada sɛgɛnbali ani ɲinabali Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Aïcha b'a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'an bonyabaga bɛɛ fo bɛɛ kulo bɛ foli la ok foli diyara n ye Aïcha i b'i ka numéro di kanubagaw ma parce que a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ yen nɔ sisan a ka d'a ye ka Aïcha ta mais t'a dɔn a bɛ Aïcha ka numéro sɔrɔ cogo min Aïcha bɛ sɔrɔ numéro min na Aïcha bɛ se k'o di kanubagaw ma cogoya min na ni Ala sɔnna ma ni mago bɛ ne la an ka orange kan 79 84 52 86 ni mago bɛ Maltel la 63 45 31 96 o ye ne ka Maltel ye n'i ye wele ni fila fɛn fɛn na i bɛ n sɔrɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la sisan Aïcha an bɛ duman kɛ ka sɔrɔ ka a kun datugu n'o ye o diyara n ye mɔgɔ ma ɲi walayi mɔgɔ ma ɲi Ala
mɔgɔ maɲi ne siranna mɔgɔya ɲɛ ne ne k'i ma adamaden man ɲi ne y'o fɔ ka da kun kelen min kan a y'a tulo majɔ danbele Aisha la k'i bi ɲa mɔgɔninfin dɔ ma ngo i bi ɲɔma balimaya kɔnɔ ngo o bi k'i ma fitiri wali ye ngo ye ne siran mɔgɔya di ɲɛ ngo mɔgɔ ka ɲi yebaga jugu man ɲi ngo mɔgɔ ka ɲi fɔbaga jugu man ɲi ngo mɔgɔ ka ɲi kanuba jugu man ɲi danbɛlɛ Aisha siranna ngo mɔgɔya ɲɛ ngo mɔgɔ man ɲi walayi mɔgɔ man ɲi ne siranna. Waaw Jara tiɲɛ na Aisha mɔgɔ man ɲi dɛ an yɛrɛ ye mɔgɔ ye cogo o cogo mais an man ɲi fiyewu Ala dɔrɔn de bɛ se ka an ɲa walayi mana Ala ka an ɲa k'an di an kanubagaw ma Ala ka na n'an kanubagaw tiɲɛ ɲɔgɔn ye Aisha Ala k'i bolo mɛn i ka baara la i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ fo dantɛ foli min na ko nin ka kɛ ko daminɛ nin kana k'a laban ye ayiwa kanubagaw an y'o fɔ aw ye dɛ an mago bɛ aw la a ka se ka an dɛmɛ cogoya min na hali ni dɛmɛ bɛ ka kɛ a ka belebeleba fara Aisha ka dɛmɛ ka cogoya min na ok nin de tun b'an bolo bi kanubagaw k'a yira aw la an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ